Betidri kita cuma nasi kita tinggal nasi ladu kita bukan itu. Ambil kemana pula? Dari pantun punya waktu aku nak filmasi. Kalau kita aku pergi ni kan filmasi kita semua. Oh, ini kopi ya kali di kapal ini sendiri ya kalau. Sina, mereka telefon mereka super. Soalnya tu game ni, dari susah saja pada kinemo, azina siap kinemo. Amerika pun nak kopi dan siap kamu, nak siap kamu ya kamu. Wa amira ma nga suya da mana telefon tugu la foro nasi peut-être soma nasi biande en so bakana jarab la foro che militi ma chaya to nga mo mele nasi do militi la sira ayana la Borasi bolo mana? Borasi bolo. Ni saki sima ibe pole be wari de da wari mu. Seri biga pa mancha.
Abomon sabonu ke parake. Ais graduma. Akana zoko kana komo boya. Ais gradamo. Mafo. Ais gradamo. Ais graduma. Ais gradi la sina ngaklanduma. Ko tama kana cha keneka. Ais graduma. Ais gradi jamamo. Ishaju mabore ke animatero wa tigoro dia ukana sigia. No kwa wala na pro. Jadi kene ndu. Na pro na tigo kana. Abu sado kama mama bubu, siga so mama bubu. Adale kongana somo français. Soma zaki ade na perado ade na keneka. Soma zaki ko ka ufo ko baikada. Soma français ka ufo ko baikada kale bora siga so ade mugu chirai. Ni mugu chirai te manana e mugu banga me ade dora so bana ade mugu banga bora kana. Do ifo amu soma do ko ngiri shino. Ah, sasa sasa ka ko sa ko ko. Wala ka cha ko di ko. Na ma soma na senta ro ko ka ti. Ai ko mo te na do atención. Siempre pasé de ver algo de la luz. Por allá no. Kalau
jara sanaranga dana ko ade jiri ba jara sanku jara buluku jara anawita hey yana ma bela jiri folido doso ni na ba suman ni na ba ina di o molo na to masaw yiri masaw bela jiri folido fo fe se para ko ka kene so bela jiri folido aha kale wula ka joni wati na alibi bela jilifu kuni kene kale maka awuli ka jona kumi na sura la olu je be tomi na no domo ka kene kale la ka tombo ko ale wuli ka jo ko wati ka wale to do kale je mata de ka mi bija satrasi bata anefla abaja samoro woro kali magoli numujuru la ka numujuru fo ali ora ale ka do fala na ko ka anda sedikit boleh orang aja benda mereka semua ini mereka maya mereka bila kita orang jadi mereka kebetulan ada bekerja sendiri wa kuma bana ke eti frappement suina mbaya ka galima comme nu muduru mi fossasa a ko wanda fara darasi ba wa aninani kale bo di madro katasi ko sabala bo duro wala ya kadi ale ko bi dai darasi banana ni aski ko banana ni kono duro kadu be darasi ba mo aninani de daso ko la ibe da di de abi nyaje daso alo duro to ma fofolo anamata to ma fofolo ko ni akanaki no yoro ni ko
wannan mi kuma fara afreni Sabe ni de la dule sa Ai du patrão. Ko adama ale terikɛ di k'ale b'a terikɛ jasa darasi ba wɔɔrɔ parce que de o ba wɔɔrɔ fana filɛ nin ko darasi ba kelen dilan ko ni ɲɛnajɛw ta ye. Mama mana ma bila kunna. Ko ni silimani kala utai. Ko ni wa mana. Sama jaro. Ai kala bila ka so. Au ibasti apa bana. Jadi, ko do duru. Ko ka kala jansa, ke fula ka blega parala. Mais ko bi te ke fula. Ai na ka wa kele mele. An ka ga wakili cɛkɔrɔba de i bɛ ne bolo ɔ tɛ baasi ye sira dira petit diri ma a kɛ waati fɔra miniti 30 dun gɔnifɔlaw tora so kɔnɔ o ma bɔ joona animateur a ka wari dira a ma a kana ɲina ko animateur musoma dɔ sigi bɛ a ja ayiwa n'a tora ka minɛ n'a bɛ taa waati min na a kana ɲina a kɔ a da ala sago sago i da sogo ni ko i tɛ baasi